Messieurs les membres du cabinet du gouverneur, Monsieur le préfet du cercle de Sikasso, Monsieur le président du conseil régional de Sikasso, Monsieur le maire de la commune urbaine de Sikasso, Monsieur le commandant de la zone de défense numéro 8 de Sikasso, officiers, sous-officiers, hommes de rang, de forces de défense et de sécurité, messieurs les anciens combattants et médaillés de l'indépendance, mesdames, messieurs les directeurs et chefs de services régionaux et sub-régionaux, monsieur le représentant de la notabilité de Sikasso, mesdames, messieurs les chefs de service ici présents, messieurs les représentants des autorités et légitimités traditionnelles, messieurs les représentants des confessions religieuses et de cultes, monsieur le coordinateur des chefs de quartier, messieurs les responsables des syndicats, mesdames, messieurs les représentants des partenaires techniques et financiers, mesdames, messieurs les responsables, les représentants de la société civile, mesdames, les représentantes des organisations féminines, messieurs les représentants des organisations de jeunesse, mesdames, messieurs de la presse écrite et orale, chers invités, mesdames et messieurs, en vos rangs, grades, qualité, tout protocole observé. Permettez-moi de vous souhaiter à toutes et à tous la bienvenue à cette cérémonie de commémoration du 65e anniversaire de l'indépendance de notre cher pays, le Mali, et vous remercier pour votre présence qui honore cette journée historique. En ces jours solennels, ayons une pensée pieuse pour nos pères fondateurs, pour les pionniers de notre indépendance et pour toutes celles et tous ceux qui ont sacrifié leur vie pour que le Mali devienne une nation libre, souveraine et digne. Je vous invite à observer une minute de silence à leur mémoire, ainsi qu'un hommage à tous les soldats et civils tombés sur le champ d'honneur. Je vous en prie. Je vous remercie. Mesdames et messieurs, le 22 septembre 1960, sous la conduite éclairée du président Modibo Keïta et des artisans de la lutte anticoloniale, le Mali proclamait fièrement son indépendance et prenait en main son destin. Ce fut un moment d'espoir, de détermination et de renouveau. Un engagement solennel à bâtir un État juste, prospère et solidaire. Aujourd'hui encore, cet esprit doit nous inspirer. En cette journée mémorable, j'adresse des vœux de prompt rétablissement à tous nos blessés civils et militaires, victimes de l'insécurité et des conflits qui endeuillent notre région et notre pays. Permettez-moi également de rappeler à tous les citoyens et acteurs de la vie publique que son Excellence, le général d'armée Assimi Goïta, président de la transition,
a défini 3 principes fondamentaux qui guident désormais toute action publique au Mali. Le respect de la souveraineté du Mali, le respect des choix stratégiques et des partenaires opérés par le Mali, la prise en compte des intérêts vitaux des populations dans toute décision prise. Ces principes doivent être nos repères dans la consolidation de l'unité nationale et la défense de notre intégrité territoriale. Mesdames et messieurs, honorables invités, sur le plan sécuritaire, la situation reste difficile dans la région de Sikasso. Si au début les groupes armés terroristes étaient localisés dans certains cercles, comme Kinyan, Klela et Danderesso, force est de reconnaître aujourd'hui leur présence dans tous les 8 cercles de la région, marqués par des menaces constantes, des exactions et des atteintes graves aux droits des populations civiles. Face à cette situation, des mesures urgentes ont été prises, notamment l'instauration d'un couvre-feu depuis le mois de juillet 2025, prorogé en août et en septembre, afin de sécuriser les personnes et leurs biens. Ces mesures, bien contraignantes, sont nécessaires et s'inscrivent dans une stratégie de restauration de l'autorité de l'État et de protection des citoyens. Aussi, les forces de défense et de sécurité déploient des efforts au quotidien au prix de leur vie pour la défense de la patrie. C'est le lieu de saluer leur bravoure et leur sacrifice. Je profite de cette occasion pour lancer un appel aux populations, et plus précisément à la population de Sikasso, à soutenir leur armée par tous les moyens. Mesdames et messieurs, population de Sikasso, malgré ces contextes difficiles, des actions porteuses d'espoir ont été menées. Je me réjouis de vous annoncer que dans le cadre des œuvres sociales de son Excellence le général d'armée Assimi Goïta, président de la transition pour l'année 2025, plusieurs réalisations ont été effectuées au profit de nos populations, notamment la réalisation de forages dans les villages de Fani Djama et Kacholoni dans les cercles de Kadjolo, Sanzana ainsi que le groupe scolaire Adama Koulibaly dans les cercles de Kinya, Nyorounia dans les cercles de Loulouni, Moulasso, quartier Amdalaï et Kaboïla 1, hôpital de Sikasso, ainsi que le groupe scolaire Mission catholique dans les cercles de Sikasso. Il faut noter que 32 forages ont été réalisés dans d'autres localités de la région dans les mêmes cadres. Ces actions concrètes, bien que modestes, traduisent l'engagement de l'État à répondre aux besoins fondamentaux des populations malgré les multiples défis. Mesdames et messieurs, honorables invités, les défis qui se dressent devant nous sont nombreux, mais ensemble, nous avons la capacité de les surmonter. La paix, la sécurité et le développement de notre nation dépendent de notre engagement collectif. Comme on le dit souvent, impossible n'est pas malien.
Nous devons redoubler d'efforts pour promouvoir l'unité nationale, encourager les dialogues et renforcer notre cohésion sociale. Notre diversité, loin d'être un obstacle, doit être perçue comme une richesse. Chaque Malien et chaque Malienne a un rôle à jouer dans ces grands projets qu'est la construction de notre pays. Il n'y a pas de nouveau Mali sans un Malien nouveau. Et nous n'avons pas d'autre pays que le Mali. Je tiens à exprimer à vous tous ma plus sincère gratitude pour votre engagement constant et votre attention aux préoccupations de notre cher Mali et particulièrement à celles de notre région bien-aimée Sikasso. Avec foi et humilité, j'invoque la grâce du Tout-Puissant pour qu'il bénisse notre terre d'une abondante pluviométrie et qu'il nous protège des menaces terroristes et autres qui pèsent sur nos communautés. Que notre peuple retrouve la paix, la sérénité et la prospérité d'antan, et que le Mali continue de briller, uni du sud au nord, de l'est à l'ouest, sous notre noble devise, un peuple, un but, une foi. Mesdames et messieurs, honorables invités, enfin, permettez-moi d'adresser mes sincères remerciements aux courageuses populations du Kénédougou, aux généreux donateurs et à la commission d'organisation de ces festivités pour leur dévouement sans faille. En ce 65e anniversaire de notre indépendance, gardons à l'esprit que l'unité nationale, la solidarité et la résilience collective sont les clés de notre avenir commun. Vive le Mali uni et souverain, vive la région de Sikasso. Bonne fête de l'indépendance à toutes et à tous. Je vous remercie. Ani sokoma ashira herala ala kantle herala ambe barkada alaye alemie bidonya iran ana katokoma an faw senola jamana in bɛ yɔrɔ min na bi a dogonen tɛ mɔgɔ si la k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ n bɛna misaji gɛrɛn de fɔ bamanankan na a kuma tɛna caya an bɛ k'an dusukun kɛ kelen ye k'an farikolo ni hakiliw kɛ kelen ye k'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa an ka Mali in ka kisi. Jamana wɛrɛ t'an bolo n'an ka jamana in tɛ. Sɔrɔdasiw bɛ kɛlɛ la, tenitigiw bɛ kɛlɛ la, hali sisan dɔw bɛ k'u yɛrɛ di jamana in kosɔn. Walasa an ka se ka taa baarakɛyɔrɔw la, an ka se ka sunɔgɔ, an ka se ka an ka hajuw bɛɛ lajɛlen kɛ. Nka n'i ye jamanaden dɔw ka jugo lajɛ, a bɛ mɔgɔ dusukun kimi kimi. Ka tugu n'i y'a jateminɛ, a bɛ komi jamana kɛlɛ ye sɔrɔdasiw dɔrɔn ta de ye. Bɛɛ de tɛ se ka marifa ta. Mun ye a formation kɛ olu de bɛ marifa ta. An tɔ mun tora, an ta ye mun ye, an jɔyɔrɔ ye mun ye. Ne bɛ fɛ an bɛɛ kan an ɲininka, an yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ o la, an jɔyɔrɔ ye mun ye. Walasa ka jamana in kisi, ka tugu bɛɛ kan k'i jɔyɔrɔ de dafa.
o tɛ cɛ la, o tɛ muso la, o tɛ denmisɛnnin na. An bɛ ka indépendance min fêter bi. Dɔw d'u yɛrɛ di walasi an ka se k'an ka yɛrɛmahɔrɔnya ta. N'anw y'an ka yɛrɛmahɔrɔnya ta, o yɛrɛmahɔrɔnya man kan ka tila anw na n'anw ye maliden lakika ye. Ka ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ, cɛ ni muso, denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan, denmisɛnninya ta la, mɔgɔkɔrɔbaya ta la, bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fi. An bɛ se ka dɛmɛ don cogo o cogo n'an ka deliliw ye, n'an ka information diw ye, jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen na Maliko in na. An bɛ k'an jɔyɔrɔ fa walasi jamana in ka segin a cogo kɔrɔ la. A se bɛ Ala ye ni dusukun bɛ ɲɔgɔn fɛ. Katugu ne y'a ye dusukun ti ɲɔgɔn fɛ. An k'an dusukun kɛ kelen ye walasi an ka jamana in ka se ka kisi. Ka Ala bila an ka kɛwalew bɛɛ la. Ala ko nɔgɔya an ye. Halisa Ala ka dusukun jɛya di bɛɛ lajɛlen kelen kelen ma. An bɛ min fɔ an dusukun na, an bɛ min fɔ an nɛnkun kan, o ka k'an dusukun na. A ka bɔ an nɛnkun kan ka don an dusukun na. An ka jamana kanu ka bɔ an nɛnkun kan ka don an dusukun na. An bɛɛ ka bɔ o de la. Ala ko nɔgɔya an ye. Ala ka san wɛrɛ yira an na, ka san caman yira an na. Ala yɛrɛ ka bolosenuma in yan an ka jamana in kunna ani jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen kunna. Minnu taara ka taɲa k'i yɛrɛ di faso in ma, civil b'o la, militaire b'o la, Ala ka badabada dali nɔgɔya o bɛɛ lajɛlen ye. Mun fana man kɛnɛ, Ala ka kɛnɛya di u bɛɛ lajɛlen ma. Ka jamana in kisi, Ala ka dusukun jɛlenya di bɛɛ lajɛlen ma. Amen.